Il faut m'aller kira ka ma sabali. Ko trawela ko mo shimani nona ke sherifu. Ma sabali. Ma. Bune. Wallahi ni fe ma so ni te a fa flash ma. Fa de bela. Ne balima chelakao, an ne balima musolakao. Omni mago be titi qualité mauna. Ao 100% coton. Ayo boli jona kana bergona business center la yrola. An sigli no bamako sukuba kono énergie kerefe. Immeuble bari simpara. An nege juru sino fleni. Na mago be kuna funi awera aywa. Ayo boli jona kana ngani tisi mon musegere. Anche karamogo anche ambanche ara kuma daga bar momen ko se medon si yorobe dodi ayi mana jugumana nana boya masegila komi temene igo iye bara min kɛ ka janno cɛnyɛrɛ la ɲɛna yɛrɛ ya ayra en wolo dongo ko anga ko bejo komi go ni bara kɛra o kɔfɛ ko ngana boya masegi ki o de la nana o ɲana o jara en sabula an ye bamandenw ni ne tɛ kan fila fɔ ni nin ye min yira n'o ye min di o de bɛ d'i ma wa n'i ta la ala sababuya la o bɛ kɛ ne tɛ se dɛ nka sababu bɛ se ni kuma wɛrɛ tɛ yen nali jara ye sira b'i kɔrɔ dɔ wɛrɛ bɛ yen dɛ i nakun fɔ sisan ne bamuso ale de tun bɛ fɛ ka ne di cɛ dɔ ma cɛ na ko in a man ne yɛrɛ mais n'a tigi ma basi n'i bɛ se k'a lajɛ n'a sɔrɔ n ka hɛrɛ b'a la ou bien ni n ka hɛrɛ t'a la o tɛ baasi ye i bɛ n kɔnɔ tu jinɛ segi mɔgɔ segi ka taa sira fɛ ka segi sira fɛ sira dɔnbaliya tɛ kɛ den to a ba kɔnɔ ka cɛya n'a musoya dɔn sira jɛlen yira n na n denmuso n bɛ na min f'i ɲɛna sɔn furu in ma i ka kunnadiya b'o de la wa n'i ma sɔn furu in ma e bɛ fɛn y'i ɲɛ la fɛn min jɔlen ka jan ne a sigilen fo ka sɔn furu in ma wa ne sedi ma ɲi ka solution ɲini a la i bɛ jɔ ko ne ka sɔn furu ma a lajɛ ka ɲɛ hali bi i kuma cogo dɔn ne tɛ kolon ye min fɔ ɲɛna n y'o de f'i ɲɛna n denmuso kolon tɛ kuma fila fɔ a dan ye kelen ye a ye min yira ne la n'o de f'i ɲɛna wa i bɛ sɔn o ma diyagoya a bɛ faamu ni ci wɛrɛ tɛ yen i bɛ se ka taga karamɔgɔ tiɲɛ don ne sedi ma ɲi k'a dilan komi i ye fɔlɔ kɛ o ni saba bɛnna o bɛnna sen ma ko zen k'i b'a fɔ ne ka sɔn a ma ne tɛna sɔn ni kelen ma dɛ mɛ bidenw a kɔnna ka gɛlɛn nka n tɛ dɔwɛrɛ f'i ɲɛna i ka sɔn furu in ma o de da ka di e la ne b'a dɔn don janya o janya e bɛ tila ka segin ka na yan taa ni ka segin bɛ gɔ ne ma n'o tɛ kulu b'a nɔ na Fati, e bɛ yan Adama, kan jumɛn bɛ walakin foyi tɛ o bɛ yan donc aw bɛ ma taa don aw ka so kɔnɔ k'an kelen to yan parce que ne ka so tɛ yan nɔ o tɛ yan o tɛ sa ne tun bɛ cini dɔ de la so kɔnɔna na i m'a ye n nana parce que n y'a dɔn i kelen de bɛ yan nɔ ok i b'a dɔn ko ne yɛrɛ mago tun b'e la o ka di
a ka di dɛ ne kɔni bolo a ka di je sais pas ni e bɛna faamuya cogoya min na mais a ɲɛfɔ kɛ i b'a dɔn komi anw fila e ni ni an fila si tɛ dɔ la sisan bara kɔni diɲɛ tɛ don dɛ o don tobili ha ne kɔni bolo o tɛ laban dɛ ne tun ye hakilinani dɔ sɔrɔ ne tun jumɛn bɛ fɛ de an k'a fɔ papa ye a ka restaurant dɔ dayɛlɛ ka d'an ma an ka to ka an bolo yɛlɛma yɛlɛma o la Arama Naam. ni hakilina ɲɛnɛmanba de Yɔrɔ. nka ni tun ye ni hakilina in ye a mɛnna ni siranna i cɛ de ɲɛ parce que a ka barika wuli o t'a sɔrɔ ci la kuma dɔ la a b'a fɔ a ye dɔrɔn a bɛ baga ta i y'a dabɔ ɲumanya min kama a bɛ taa k'i bolo da o de tun kɛ mɛ ka ne siran bon hali sisan sirannen don mais a bɛ se ka kɛ kɔɲɔmuso ko don n'i y'a fɔ a ɲɛna a bɛ se ka kɛ a bɛ sɔn kana n'a bɛɛ kɛ kɔɲɔmuso ko ye sa i b'a dɔn an yɛrɛ sigilen don an tɛ fɛn na a bɛ ka papa degun a man d'a ye n'i se kɛ papa ye diɲɛ don o don an ka bɔ ka dun ne kɔni b'a fɔ a ɲɛna comme ça hali n'a daminɛna komi ne bɛ e ta in na i yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ se ka gɛlɛman kɛ e kɔni tɛ sa e kelen bɛ to k'a baaraw daminɛ yanni ne ka n yɛrɛ sɔrɔ donc ni ne ye n yɛrɛ sɔrɔ ne bɛ taa fara i kan an bɛ to k'a baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ne kɔni bolo o ye hakilina ɲuman ye dɛ problème foyi t'a la n'a sɔnna ka ban n'a baara daminɛla e kɔni b'a dɔn Adama ne bɛ se k'o kɛ yɔrɔ walayi n'i b'a dɔn ni idée in diyara ne ye mais ni idée diyara ne ye sa yɔrɔ walayi mais i yɛrɛ merci janni papa ka sɔn i yɛrɛ merci sɔnko la t'inquiète même pas pour ça a banna ne yɛrɛ y'a f'i ye a bɛ sɔn restaurant in ta a bɛ dayɛlɛ ka d'an ma an bɛ taa baara kɛ la inchallah ala ka karaba ka d'an ma amina yarabi an ka hɛrɛ bɛ a la ala k'a latigɛ hali n'an ka hɛrɛ t'a la ala k'an ka hɛrɛ k'a amina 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 ala k'an bɛnnen to amina i ni dɔgɔnin ɲumanya i yɛrɛ ni kɔrɔmuso ɲumanya walayi a diyara n ye toro toro même yɔrɔ problème foyi t'a la t'inquiète i b'i da ka sunɔgɔ restaurant ko kɔni n bɛ min f'i ɲɛna kɔni e de bɛ wari mara sa a yɛrɛ komi e ye kɔrɔmuso ye an bɛ kɛsu di e ma an ka kaɲi ni i y'a bila yɔrɔ min na dɔrɔn an b'a bila yen ne bɛ e de kɔ an ka di bebeni n'a ba ma o la olu datugu ka di ni ne yɛrɛ tɔgɔ la ko datuguli ko b'o la yɛrɛ n'i y'a dun dɔrɔn n b'a fɔ Arama i ye n ka wari dun n ka sara e y'a ye n'ala sɔnna ma a tɛ se o ma walayi ala parce que a ka taa ɲɛ o de ka d'an ye n'an tora ka kɛ dundunni ye i b'a dɔn a bɛ a ko segin kɔ i ma ye o ye tiɲɛ ala k'an bɛnnen to ale bi amina yarabi ala ka hakili ɲuman d'an ma ka an furucɛ fɛnɛ k'a kɛnɛman to an kɔrɔ garisigɛ ɲuman bɛ ala bolo ala k'a da n'a ɲɔgɔnna bɛɛ ma ala ka bebeni nati hɛrɛ la amina ka uniforme ɲuman tigɛ mara ni mondial e tɛ go dema gorobinɛ ya ne ni don ne tɛ yɛlɛ yiri min na o damigɛ nana ye de n bɛ cɛ ka filiya k'a cɛ ka filiya an ka dugawu kɛ ala ka ɲuman bɔ ɲuman na amina yarabi ala ko don ɲuman ni yira n na nse ni papa nana dɔrɔn an b'a kuma kɛ problème foyi t'a la est ce que e ka daga kasa tɛ tiɲɛ ni na sisan n ka daga kana sisi dɛ kɔngɔ dun bɛ n na n tɛ na sisi i kɛ pewu n b'a lajɛ ka na sisan n tɛ na sisi surtout ne ɲɛ b'e la cogoya min na a bɛ komi kɔngɔ b'a de b'i la a bɛ na dɛ ala n ka di ka bɛn bɔ sa anw bɛnni filɛ ale lafiyalen don ne yɛrɛ fati fana lafiyalen don sinaya ma gɛlɛn o an de b'a gɛlɛya ɲɔgɔn bolo n'an bɛnna la mun ka di ka nin bɔ u yɛrɛ b'a fɔ cogoya min na ko n'ala ma se ka i ni mɔgɔ min bɔ kɔnɔworo kelen kɔnɔ k'a b'i n'o kɛ ɲɔgɔn sigiɲɔgɔnma ye ni a nana i dɔgɔnin dɔ don a minɛ komi dɔgɔnin i bɛ se ka min k'a ye balimaya la o k'a ye i bɛ se ka diɲɛ fɛn fɛn k'i balima ye o k'a ye i dusu d'a kɔrɔ denmisɛnniya de bɛ bɛɛ sɔrɔ sinaya ye kɛlɛ ye kojugu ye a bɛ fi a ka jugu mais a tɛ ban o ye ɲɛngoya ye dɛ anw bɛnna papa yɛrɛ lafiyara du lafiyara Arama yɛrɛ lafiyara ne yɛrɛ fati kun lafiyara kuma bɛ a bɛ taa nafa foyi t'a la ala ka sɔrɔ nɔgɔya ni furu cɛ bɛrɛ ye koyi ka Arama ɲuman jigin hɛrɛ ni baden na ala o bɛ diya ne ye sa
Takon la walde ni gato di sa. Ka kuma bɛɛ tiɲɛ wallahi. Ah mais avec gato di sa. Donc ni erreur de min sɔrɔ quoi. Ma lawuli ni kama kuma. Ah, erreur min do d'accord. A solution tɛ ne bolo. Mais ma ko ni ma nana ma ɲɛfɔ ma ye. O bi diri. Ala na dɔgɔ ka n'i yɛrɛ sɛgɛn wallahi ka n'i yɛrɛ sɛgɛn n b'a fɔ ma ye. Kɔrɔ bɛ ma dɔn sa. E b'a dɔn maa bɛ ko ta bolo la cogo min n'a ye buran kalama sa. C'est pas mon problème. Ce n'est pas mon problème. N y'a bɛɛ f'i ye. Wallahi n y'a bɛɛ f'i ye. Ma, e ka ni bloki bɛɛ lɛbɛn ni bloki ba bɛ sɔn ka ɲɛ i la dɛ. Kudeja. Ni bloki ba sele dɛ. Ni sele ne e ka yira Fati laban yi. Fati ŋa t'a la. Tiɲɛna nin ka ɲi dɛ. Ni bloki ba ka ɲi dɛ. Ani maa ye nin sɔrɔ ka don. A bɛ kusaya dɛ. An dun t'an bolo fara ɲɔgɔn kan an k'o san maa ye. Kudeja. Ni ko dilan maa ye. Ma ba. A Pepsi. A banna dɛ. D'accord, m'a enregistré m'a ci. Ni kɔni ni ye dulokiba in filɛ cogoya min ta nin ni maa ye nin sɔrɔ ka nin don a kana seli don sɔgɔma. Fati buramuso parili n den lajɛ. A yɛlɛ ka dɔn ka nin don ni cɛ bɛ don ta dɔn dɛ. Nse. A ko de. Madame O. Madame Tarawele. Madame O. Ay bon ma n'o dɔrɔn ne fana bɛ wulafɛ fini di. E b'o don I kana ka tila k'o wusu très bien. O kuma la ni seli jatɔ ye ka. A banna dɛ. Adama Zoli. Dumuni suma ka di dɛ, j'espère que kɛlen bɛ ka bon plan k'a kɔnɔ dɛ. Ayi m'i dɔn. Ça c'est Madame Tara. Kudeja kɔni. Ala. Ala maa bɛ k'e dakɔrɔ sinon a baara kɔni. K'i bɛ baara ɲuman kɛ don o don. Baara de ma. Mɔni dɔw la n ka to k'a tagi n'o de ka ɲi. Ɲaama i ka lakare wuli ka na dɛ. K'a ka na an ka dumuni kɛ. An ye ne fini ne ye dɛ. Ne ko n k'an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan Pepsi ko k'a b'a san ka di ba ma. Ni waritigi de don. Wari de don sinon ne ka mala dɛ. Ama ba ni a bɛ ɲɛ trop. A mana nin don sɔgɔma ka taga seli kɛnɛ na. Yɔrɔ de wala o ye tiɲɛ ye dɛ mais an kana ɲinɛ an ka nafɛn ko kɔ fɔlɔ an k'an ka nafɛn approvisionnement ninnu bɛɛ labɛn fɔlɔ. Voilà. Awɔ n'Ala sɔnna ma. Lakare bɛ mun na yen de. I sigi an ka dumuni kɛ. A y'aw gɛrɛ an ka dumuni kɛ. E ye mun dun? Ne ma foyi dɔn o kuma jagoya de dumuni a ma. Ne ye muso ye k'i sen ta ka sɔrɔ i m'i sigi ka dumuni kɛ bani. Ma ne fara sa a y'a ka dumuni kɛ ne falen don. Lakare i sigi ka dumuni kɛ ni hɛrɛ b'i kɔ bi. Ma o kuma jagoya de dumuni ye. Lakare sigi ka dumuni kɛ ni hɛrɛ b'i kɔ bi. Tɛmɛ i ka n'i sigi la. E kulo b'i tɔgɔ kura de la. E dun n'i kulo b'i tɔgɔ kura de la. I kulo b'i tɔgɔ kura de la. Nin jeli ayi ma an bɛ deli sa ma. Ma cogo min na ma. A tɛ bila ka bɔ a bolo. A ye bila. Ma sabali sa. Ne m'a tɛ Lakare ko n'i minɛ don o don n k'a tɛ ja. Lakare ne m'a f'i ye ko n'i minɛ don o don n'i b'a da sara la. Ne b'o f'i ye. N m'a f'i ye ko n'i sɔrɔ don o don I b'a tɔgɔ de la wuli. Dumuni dayɛlɛ. A y'aw sigi a ka dumuni. A y'aw sigi a ye gɛrɛ. Ni Lakare ma nin dumuni n'i m'a bila su bila yɔrɔ la ko bɛ kɛ nkalon ye. Ne de bɛ k'a jɛ I la. Ba taara du. E kulo b'i tɔgɔ kura de la. Tari b'o Lakareya fɔlɔli la de. A ye dumuni kɛ. N gɛlɛyara dɛ. A ye dumuni kɛ.
ma k'ale t'a dun a tigɛ tɛ ko yɛrɛ a b'a dun a don a la i tigɛ tɛ ko a don a la n'i ma dun bɛ kabako da i kan bi jamani kɔrɔ ne de kɛlen don k'a bɛɛ ja i la o a dun ne kɔni tɛ ka dun i ɲɛna ko lagariya fɔlen de la o ne kɔni fara ne tɛ ka foyi dun tuguni a y'a ka dumuni kɛ nin den in jamani kojugu ne kɔni fara I tɛ lɔgɔma kelen ta i tɛ fa ko i lagare dingɛ de bɛ i tɛ da bɔ na ma ne kɔni falen don ne tɛna foyi dun e bɛ nin dun fo ka nin tasa sannen bi kɔngɔ b'i la sa dɔ dun a b'a dun fo k'a tasa sannen kɔngɔ b'a la o a a dun a dun a dun i tɛ da bɔ a la ma ne fara san nin e tɛ wuli ka bɔ dumuni kunna ne b'a fɛ k'e b'a dɔn wa a ma fa kɔngɔ b'a la a b'a dun fo k'a tasa sannen kɔngɔ b'a la a dun n'a y'a k'i la wuli k'a minɛ kɔngɔ b'a la dɛ hɔ wuli k'a minɛ fa k'a dun kɔngɔ b'a la e yɛrɛ b'a dɔn lagare tɛ fa o ne y'a fɔ lagare t'a fɔ ne k'a fɔ k'a tɛ to ne ta la o lagare bɛ kini dun bi fo k'a bɔ a minɛn kɔnɔ hali nɔgɔma y'an teli a tɛ to minɛn kɔnɔ bi lagare b'a dun e ba ka fɔ k'e ka dumuni kɛ e bɛ ban ka dumuni kɛ lagare n'i bɛ kini dun kuma bila i ka kini dun a dun a dun a dun nin dun e nin dun dɛ tuguni tɛ cogo la i yɛrɛ dun ne tɔgɔ a bɛɛ ka ɲi o Saya ni ne ka di ne ye quoi ka yɔrɔ to ka bɔ ni aw mɔgɔ fila ye an kana an ka to ka bɔ ka dumuni ɲɔgɔn kɛ ka baro ɲɔgɔn kɛ n ne ka di ka nin bɔ tiɲɛ yɛrɛ la fosi man di ka nin bɔ an nana yan a diyara ne yɛrɛ tellement surtout an ka mɔgɔ saba dumuni ka d'ale ye cogo min na mɔgɔ de bɛ balo ni dumuni tɛ ok n'i y'a mɛn ɲɔgɔn finiba donna tɛ kɛ i bɛ ka dɔ de dun awɔ n'i ye parilen ta den ni falen de don yiri a b'a kɛlɛ sen kan n'i ye kɛlɛ tigɛ ne ko e i tɛ se ka dun dɔ kɛ ko mankan tɛ yen wa n'i y'a dɔn ko n bɛ n kɛlɛ sen kan i b'i mɛn fin na sinon n'i ye n kɛlɛ kɔni n b'i kɛlɛ ma s'i ma o n tɛ kɛlɛ sen parce que ko n bɛ ka dumuni kɛ n man ka dumuni kɛ e bɛ na nin balo ye mun kama nin tɛ yan Fati nin bɛɛ ma se ne ma sa hɛrɛ don wa baasi tɛ yafa ma aw tɛ jɔ ne la dɛ ayi sa i fɛnɛ sa an nana nisɔndiya de kama i bɛ ka to k'o kɛ aw ko tɛ wɛrɛ jɔ ne la parce que e ye cɛ jogo jugu bɛrɛ fa ka ɲi ten sa ka ɲi an ka nakun ɲɛnabɔ nakun dɔ bɛ nakun tɛ yɛrɛ mɛ an b'an profiter quoi cini dɔ tun b'an bolo an tun bɛ fɛ k'a f'i ye donc an tɛ se ka bɔ ka dumuni kɛ bɛɛ la ka sɔrɔ ci t'aw bolo papa n tɛ ci kolon sa nin ci in ka di toro ci de f'i ɲɛna kuma bɛɛ tɛ fɔ so kɔnɔ yan nɔ yan fiɲɛ yɛrɛ fɛnɛ b'a to i hakilina a bɛ sina ka kɛ sisan o don o la ne ni Fati tun ye kuma dɔ fɔ ko min tun tɛ yen bon ala y'a kɛ an yɛrɛ mɔgɔ saba nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan an b'an profiter an b'a f'i ye an tun bɛ fɛ i ka yɔrɔ dɔ de dayɛlɛ ka d'an ma an tun bɛ to k'an bolo yɛlɛma yɛlɛma yɔrɔ min na i b'a fɔ restaurant aw bɛnna o kan sisan an ko komi an bɛ so kɔnɔ n'an ye tobili kɛ an bɛ kɛ to tele filɛ dɔrɔn de la an tɛ taa yɔrɔ si la donc an ko an b'a ɲɛf'i ɲɛna n'an sera i bɛ se ka restaurant dɔ dayɛlɛ ka di an ma min na rama fila an b'a gérer komi sisan ale lajɔlen don ale tɛ se ka baara fagaman kɛ donc ne b'a daminɛ n'ale ala ye ɲuman bɔ ɲuman na ale bɛ ne sɔrɔ a baara la donc an b'a ɲɛf'i ɲɛna n'i sera k'a ka ɲɛ a bɛ diya an ye dɛ a bɛ diya an ye yɛrɛ de o de kɔni y'an ka laɲini wa an b'a dɔn a se b'i i tɛ ban fɛnɛ Fati i tɛ ban sa papa ye cɛ min ye papa bɛ sɔn ka ban ka Tarawele yɛrɛ n'i y'a faamuya aw b'a fɛ n ka restaurant dayɛlɛ ka di aw fila de ma aw ye réfléchi la kosɛbɛ awɔ an ye réfléchi la dɛ an b'a fɛ yen an tɛ kɛlɛ bilen nin ne kɔrɔmuso an ye bɛn ni daminɛ mun de ka di ka bɛn bɔ a banna dɛ anw de ye kelen ye a banna donc an kɔni y'a mɛn min ɲini sisan o bɛ dɔ kɛ de i bɛ se k'an dɛmɛ min na o ye nin ye o de ye ka restaurant dayɛlɛ ka d'an ma an ka jɛ ka baara k'a kɔnɔna na an ka laɲini o dɔrɔn de j'espère que n tɛ sogo kɔnɔna i tɛ sogo la
i bɛ réalité de la. Réalité yɛrɛ yɛrɛ de don. Alhamdulillah. Barka Ala ye. Ne kɔni ne bɛ Ala fo k'a barikada. An bɛ Ala de la. Aw sera ka hakilina sɔrɔ ka na nin fɔ ne ye. Papa, an ma si kɛ don o don kɛlɛ la n'anw bɛnna o de ma ye garisɛgɛ ma. Il faut ka ɲa kɛ. Ne bɛ fɛn wɛrɛ ɲini diɲɛ kɔnɔ ko. An bɛ mun don o Ne don bɛ kɛlɛ fɛn la. jumɛn de ɲini diɲɛ kɔnɔ aw fila ka bɛn kɔ. A banna an fɛnɛ y'o de faamuya an ye dɔ de bɔ kɛlɛ la nafa foyi de tɛ Nafa kɛlɛ kɔni la. tɛ kɛlɛ la. Fɛn tɛ restaurant ye. Restaurant ni fɛn min to yen. Hali n'a ko ka fɛn wɛrɛ kɛ k'a fara kan min tɛ restaurant n b'a kɛ. Tarawele. Mais ne jara fɔlɔ ni i bɛ taara yɔrɔ la i ta A barika Ala ye. Yɔrɔ jari. Restaurant waati o waati ka da yɔrɔ ɲini. Yɔrɔ min restaurant bɛ se ka kɛ. Han? A y'a mɛn. A ye yɔrɔ dɔ ɲini yɔrɔ min restaurant bɛ se ka kɛ. Donc an bɛ restaurant belebeleba dilan k'aw fila bɛ tɔgɔ k'a la k'a kɛ a ka d'aw ye cogo min. Tɛ problème ye. Yɔrɔ nisɔndiyara ko ka wuli san ka jɛ. Non, c'est bien. Yɔrɔ. Ni diyara n ye kojugu. Han? Alhamdulillah. A barika Ala an ka dumuni kɛ. An ka dumuni kɛ. Han? Non, nisɔndiyalenba de don nin ko la. Kɔngɔ b'ale la. Awɔ, dumuni kɛ Fati. Ni nisɔndiyara i tɛ 1 million da kan. Fɛn fɛn ka d'aw ye. Ne bɛ fɛn ɲini jɔn de kama aw tɛ wa? An ne kɔni Ne bɛ fɛn fɛn sɔrɔ a bɛɛ y'aw ta de. I fɛnɛ ka lafiyali de ka d'aw ye. A ye dumuni kɛ, a ye dumuni kɛ. N terimuso e dun bɛ ka nin kɛ ni fanga ye tan cogo di o tuma mun ne bɛ yen i tɛ taa dɔɔni dɔɔni i ka n'i yɛrɛ faga yan. I b'a dɔn wa n kunkolola ko de cayalen don n yɛrɛ ma kojugu. K'i kunkolola ko caya i yɛrɛ ma wa. Walayi munna kow cayara kojugu en même temps sport kɛ nege yɛrɛ de tɛ ne na bi. sport kɛ nege t'e la wa e dun bɛ ka nin kɛ avec force e bɛ se ka fɔ o la cogo di ko sport kɛ nege t'e la tuma mun ne b'i la ɲɛfɔ n ye kɛ. Tu sais, ça fait quelque temps tu me fais k'i ɲininka quoi. Awɔ. Ko dɔ de bɛ n kun na n bɛ fɛ k'i ɲininka la k'i ka avis dɔn. Vas-y. Et toi par hasard ni aw ka mɔgɔ ko k'u bɛ di cɛ ma. Quelle sera ta réaction? Mais bien sûr que ne bɛ sɔn. Ne bɛ sɔn o yɛrɛ ye fɛn ɲɛnamaba de ye a fɔ mun na parce que ni somɔgɔw y'u di cɛ ma ko bɛ ko la cɛ tɛ sɔn k'o k'i la a bɛ maloya parce que a b'a fɔ k'i somɔgɔw bɛ yen nɔ mais n'i yɛrɛ y'i yɛrɛ di cɛ ma i b'a dɔn ko ka ca a bɛ se ka ko baden de k'i la komi yɛrɛ bɛ tila ka taa k'i yɛrɛ bolo da mais somɔgɔw yɛrɛ ta ça c'est une très très bonne idée o ka ɲi nɔ kojugu parce que ko bɛ ko la cɛ tɛ sɔn k'o k'i la o. T'es sûr? Bien sûr, sûre et certaine. Mais i b'a kalama fɛnɛ ko n'a marchera c'est famille fila bɛɛ la a ɲɛna quoi mais n'a tiɲɛna i b'a dɔn ko ye famille ko fɛnɛ bannen o fɛnɛ ye tiɲɛ mais bon a tɛ tiɲɛ sa a tɛ se fo o yɔrɔ bɛɛ ma t'inquiète pas ne kɔni fɛ famille ko ta sécurité b'o de la n terimuso. T'es sûr? Sûre et certaine. D'accord n y'a faamuya. Awɔ o tuma i bɛ k'o fɔ mun de la.
On a qu'à là. Non, même pas, t'inquiète pas. Juste pour savoir quoi. Kaiga qu'il n'a donc à faire un temps. Il te tient point. Non, même pas. D'accord, il n'y a pas de souci. Ok. Nico, t'es mais problème t'as là. Ok, on continue. Ouais. D'accord, il n'y a pas de problème. Mais t'as donné. Ouais. Il sport n'a pas. Sport n'a pas bon foura. Déjà, le sport, c'est bon pour la santé, ça te maintient en forme et tout. Ouais, mais. Ouais. T'inquiète pas. À quel donne de yamé. Ah ouais. Ouais, c'est bien. Ne yi dema san la te 5 minutes bo ma ko ya bona. Mana ka po de la. Ai ya sara wa de la. Ya to la dia. Dari mo. Mais champion ne mu fi ni fa ka tan ne ka wari ame sa no na re. Ne be ma fa mu so to me la re la. Mo so ja sa. Atlet. Kuma la ne re be ka ni al fitini re. Ni fa ne no ani te ka se ni ne lo. Malboro wala ne ka malboro bana ko tara bro be da. No, ni re. Ni ko igela re. Ida be gal jana wala ka desente ka soro. Ai. Abe répondre kan doron. Ni man famune entige ala. Ni suko le na le retarami. Na fora mo de bi wala ka senge téléphone tita. Foi répondre. Allah akbar entige ala jabaru musa ala na yini fe ala kana basi foi ke cheila ya rabbi amma ala ka kisi kan ta ne akal fela ala emite kal farche ala nakira ala kana basi foi ke ka chei soro ya rabbi ni su kolena nem na jone la wule kan foi sa ala betalino Karabare. Mune be no duja be ne be ka mo la kun. Bibi an so. On sait. Bibi. Eti ko rogeta ka rogene. Ni ko rejo. Sherifu Madu suro de Amadu suro sokona ne alinti fe gan perere maga kuma yimi. Comme Na fora alisa no 6 heures de fleni. Sherifu Madu alisa. Ko Sherifu Madu so wa. Sherifu Madu so de Amadu ne ele joro limbali be wallahi. Sherifu duma deliga nkere. Ni kon taro mimbi. Kumi ene na bi ko ke nyongo fe. Absega ke ba da be yoromina. Emiri wallahi Amadu sura de ne jorla ne hamina wallahi masaka suno yere Bon ne kon ne ta taro bedone mais akli be yoro dama don na mi taka lage na yan soro inno comme ne wuli to do me changer me na yame ameta au problème tala ne jorla ba ne ma
fana ta ne ko Fati bɛna taa saraka bɔ de kɛ papa saraka bɔ wa min b'a fɔ cogo di ni bɛɛ ye mun ye i fana b'a dɔn an bɛ mɛn kɔni ka sɔrɔ an ma ni occasion sugu ɲɔgɔn sɔrɔ ne yɛrɛ hakili t'a la e ni ne bɔra wagati min na ka na supermarché la mais ni fana nana to n ka profiter sa Fati n b'i deli ala ni kira kama c'est don da tɛ don kelen sa n b'i deli yɛrɛ de ala yɛrɛ kama dɔ bɔ nin na an bɛ taa mun kɛ nin bɛɛ la wa ka dɔ bɔ a la wa siɲɛ kelen de tɛ awɔ siɲɛ kelen don sa n b'i deli dɔ bɔ a la dɔ bɔ a la siɲɛ wɛrɛ n'a nana hali ni ko n ka na ni miliyɔn kelen an ka sanni kɛ an b'a kɛ mais dɔ bɔ a la quoi ni y'a da i fɛ dɔrɔn n ka wari bɛɛ bɛ ban bi dɔ bɔ a la i yɛrɛ kɔni i mana fɛn o fɛn f'i k'o ta i mana fɛn o fɛn f'i k'o ta an bɛ taa mun kɛ nin bɛɛ la ni kelen de ta ka fara kɛ i bɛ ka ko ne ka dɔ a bɔ ka a ɲi sa la ala kama a ka ɲi tɛ ni dɔ bɛ so kɔnɔ fata ka ca so kɔnɔ dɔ bɔ nin na dɔ bɔ nin ni yɛrɛ b'i filɛ sen kɔnɔ nin ka ca dɔ bɔ a la n b'i deli yɛrɛ de n'a siɲɛ wɛrɛ n'a mɛna n bɛ wari bila n kunna an bɛ caman san ayi siɲɛ wɛrɛ ne tɛ na yan dɛ ni yɔrɔ min ka di n ye an bɛ taa yen mais dɔ bɔ nin na i ko yɔrɔ min ka di ne ye awɔ c'est promis walahi ni yɔrɔ min ka di n ye an bɛ taa yen n ye kale ye walahi an bɛ taa yen dɔ bɔ nin na bani ka jumɛn bɔ a la min ka di dɔ kɔni bani dɔ bɔ a la ni na fɛn bɔ ninnu na yɛrɛ nafa a bɛɛ ka jumɛn di ne ye nafa jumɛn bɛ ninnu na ninnu bɛ kɛ ka shawarma dilan hamburger dilan ne ne wa mɔgɔ ka dɔ bɔ ninnu bɔra sa e yɛrɛ mɔgɔ min si tobi la ninnu bɔra ninnu bɔra n bɛ deli sa ninnu bɔra n'a siɲɛ wɛrɛ n'a mɛna ni min ka di n b'o kɛ quoi i y'a faamu ninnu dɔw bɔ a la ninnu dɔw bɔ a la taa ninnu dɔw bila o place la sa dɔw bɔ a la c'est trop Fati ci an dɛmɛ awɔ na n deli yɛrɛ dɔ bɔ nin na c'est trop Fati buru an bɛ mun kɛ buru la buru tɛ sa papa c'est trop ka ɲi ta ayi an ka taa i ka dɔ wɛrɛ bɔ a la taa ninnu bɔ a la sa nin den fila pourquoi nin den fila pourquoi dɔ bɔ a la dɔ bɔ a la n kelen kɔni ne bɔ a la hali ni yɛrɛ sigi falen a ma fa an ta ka ɲi ta bi ka foronto ta k'i ka dɔ bɔ a la i bɛ ala k'o ka foronto fana ta tuguni yɛrɛ fana han cɛ o ka k'i kun ka mɔgɔ an cɛ o d'a ma a ka jate fɛn fɛn bɛrɛ ma ta yɛrɛ Voilà, merci. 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 Bibi. Naam. E dalen no ko yan wa? Awɔ e ka tugu ne kɔ dɔrɔn bayi. Bismillah. Mɔgɔ tɛ yan dɛ. E se yan nɔ. E ka na. E ka tugu ne kɔ bayi. Bibi ne bɛ ka jɔrɔ koyi. E ka na kana jɔrɔ. Ala. Fana mun kɛ tan sa? Lagare. Naam. An ti yan lajɛ yan. Ayi a tɛ e ka na bayi. E ka na ka taa dɔrɔn. Ngana champion champion cɛ dugu jɛra dɛ ne yɛrɛ sera dɛ 6 heures sera dɛ ne bɛna bila quoi ngana nka ko de banna ta e ka ko kɔni
baga pake kelen. Champion. E ngana. Cɛ dugu jɛra dɛ ne bɛna bila dɛ e tɛ taa so wa. Sherifu. Bisimilayi. Mun kuleja ko kɛra? Monsieur. Mun ye ne siyan tɔgɔ di? Mun ye yɛrɛ siyan tan? Ka su ban jɔrɔ ni hami na? E dalen bɛ yan tan tɔ ni fɛn kuntan ninnu mini na? Mais Sherifu e y'anw jigilamisɛnya dɛ. Aljana o tɛ sa. Mun aljana? A fɔ aljahanama kɔni. Walayi ni ma diya ne ye. Kuleja. Aljana. Allez, pas fait ça. Non, t'inquiète pas, je te comprends. Ne bɛ k'i faamuya mais Sherifu ko gɛlɛyara cogo cogo a tɛ gulɔ min kun bɔ dɛ. E silamɛdentɔ yɛrɛ. I ka nin kelen ma diya ne ye dɛ. I ye Ayisa lagare t'a la sa. I ye gulɔ min togo o togo ni gulɔ in y'i bila kɛ i ka problème i b'a sɔrɔ i ɲɛ de. I bɛ solution de ɲini a la wa e bɛ nin su tan tɔ ni. Non, i ka bi ta in ma diya ne ye walayi. Ne yɛrɛ ma dogoli kama sa. N sɛgɛnna quoi, n sɛgɛnna. Ne b'a dɔn i sɛgɛnna an bɛ solution de ɲini mais k'i yɛrɛ su o tɛ solution ye o Sherifu. Wuli an ka taa so. Ne yafalen don i ma e ka wuli an ka taa. Kana nin fila kɛ walayi. Manje. Ma. Ma kɛra cogo di? Mun de b'i la? N bɛ ka kuma i fɛ i tɛ ka kuma n fɛ. Dusukasi. Han? Dusukasi. Dusukasi? E ma. Dusukasi jumɛn bɛ se ka kɛ e la du in kɔnɔ yan ka ne to yan? Mun dusukasi b'i la? I ni jɔn bɛ ɲɔgɔn na? Han? Ne ni jɔn bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn na du kɔnɔ ka tɛmɛ o kan. Ka tɛmɛ anw kan? Ka tɛmɛ o kan ne ni jɔn bɛ se ka kɛ so kɔnɔ du in kɔnɔ ka tɛmɛ o kan. Ne n'o de bɛ ɲɔgɔn na. Ne yɛrɛ b'o la. Awɔ. E ma mun de dun kɛra? Parce que ne t'a miiri fɛn dɔ bɛ se ka kɛ ne ka so kɔnɔ ko ne tɛ b'o kalama. O bɛ ka ne dabali ban dɛ. Ma fɛn in kɔnɔ a b'an cɛ. Fɛn du kɔnɔ yan nɔ e tɛ min kalama ma o bɛ se ka kɛ. Umaru, n bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna fɛn min dogolen bɛ ne la du in kɔnɔ n'a m'a fɔ n ɲɛna aw ba tɛ ne ye dɛ. Wa fɛnɛ ye n den taw ye. Parce que ne m'a miiri aw bɛ se ka fɛn min kelen pe bɛ yen k'a bɛ se k'o dogo ne la den masaya la. A gɛlɛyara ka se f'o ma. Ma nama ya ka kɛra tan a ti ɲa min kan a bɛ k'o ye ne yɛrɛ bolo ko Sherifu bɛna a bɛna a fɔ mais n'a ma ɲa k'a tɛna a fɔ k'a courage t'a la k'a fɔ ne yɛrɛ b'a fɔ Sherifu tora batara ko la ka taa kɔnɔ da waliden dɔ la kɛnɛma. Ko mun? Ma Sherifu taara kɔnɔ da dɔ la kɛnɛma
nin ko in dusukasi min bɛ na bi ala dɔrɔn bɛɛ de b'a dɔn depuis a y'a fɔ n ye don min na fo bi walahi ale tɛ ka se ka sunɔgɔ ye ko in tɔɔrɔ min bɛ na ala dɔrɔn bɛɛ de b'a dɔn. Sherifu. Ekɔliden wala malo ka a lajaba. Sherifu ye ma miiri Sherifu ye min miiri ne ka sɛgɛn na. Yafa ma Ala la. Ka ne kuma suru sigida la. Sherifu. Sherifu. Yafa ma Ala la kira kama. Sherifu. Sherifu i ma dɔn ye ni gɛlɛya. Waliden b'i bolo. So kɔnɔ ya Sherifu. E min miiri an ka du danbe la Sherifu. Mɔgɔ ma bɔ Tarawele la min ye nin kɛ Sherifu. Sherifu. Dota la wallahi. E min miiri ne ka maɲumako ma Sherifu ka ne kunkolo to suma la. Yafa ma Ala la kira kama. Ma sabali. Ko Tarawele la ko mɔgɔ si ma ɲɔgɔnna kɛ Sherifu. Ma sabali. Ma. Bonne. Wallahi ni fɛn ma sɔrɔ ne tɛ a fa fila si ma. Fa de bɛ la. Fa bɛ la. N'i ye nin kuma ɲɔgɔn fɔ b'i kalan anw ma. Umar, a ka docteur wele. Ma. Ne balima cɛlakaw ani ne balimamusolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona business center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamakɔ suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Golden Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ